bi kunnafoni bakurubaw la Mali wolomasiri tabaw ni oye finitigilakaw ye ma binani fila bɔɲanko o de bɔnɛna ani na te sitikaw yɛrɛ fɛ yen jamana yɛrɛ kɔgɔdugan fan fɛ o kɔni ye kibaruya kura ye min dira an yɛrɛ ka jamana yɛrɛ finitigila ka ɲɛmɔgɔyaso ye min hakɛ kɔni di wa tile saba tasi bila o kɔni daminɛna bi yɛrɛ anw ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsin nin waleya gɛlɛn min kɛlen filɛ ka anw ka jamana finitigilakaw sɔrɔ. Sɔngɔ dantɛmɛ yɛlɛ min kɔni bɛ ka bila sen ka anw ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dunfɛnw ta fanfɛla la wulikajɔ kɔni kɛra ministre fɛ ministre min yɛrɛ sigilen don anw ka jamana kɔnɔ jago yɛrɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na ka taa se kulu kɛrɛnkɛrɛnnen ma kulu min ni ale yɛrɛ sigikun ye an ka jamana yɛrɛ sɔngɔko yɛrɛ bɛ se ka bila da kelen kan cogo min na. Farafina kibaruyaw ka taa se diɲɛ fanto kibaruyaw ma Senegal jamana ka fanga sinamatɔn kɔni jɛntɛri jaabi ye cogo si la jaabi min kɔni bɔra kalafili yɛrɛ la min bɛ tali kɛ wasaden kalafili yɛrɛ la Senegal jamana kan. O bisimila a ka bi kunnafoniw kɛnɛ ka bɛn ni bi alamisadonya ye Muharam kalo ni bamananw ko a ma jɔn minɛ. O tile 13 ye bi hijira ye san 1444 sɔrɔ ka foli ni waleɲumandɔn di aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma danaya tali la ka da ɲɛta TV kan an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw sigiyɔrɔw la ka kunnafoniw dayɛlɛ i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la ni anw ka jamana ta k'a lajɛ jamana kɔgɔdugu dugu min kɔni bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma T7 gɛlɛya taara ka anw ka jamana yɛrɛ wolomasiri yɛrɛ tabaw sɛgɛrɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ma binani ani fila bɔɲɔnko o de kɔni bɔnɛna ani na an ka jamana yɛrɛ wolomasiri yɛrɛ tabaw yɔrɔ o kɔni ye bataki ye min ni o kɔni bɔra an ka jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔyaso yɔrɔ togo kelen na o y'a jira k'a fɔ jatigɛwale kɛba ma 37 bɔɲɔnko olu kɔni bɔnɛna o nin na wa wulikajɔw kɔni ni ye a jateminɛ an ka jamana kɔgɔdugan fan fɛ a jirala k'a fɔ dɛmɛ kɔni bɔra jamana wɛrɛ yɛrɛ ma yɔrɔ ka ɲɛsin jatigɛwale yɛrɛ kɛbɔ ma minnu kɔni nana bi an ka wolomasiri yɛrɛ tabaw ka T7 yɛrɛ dugu kɔnɔna na Tumani Keyita ale bɛ walawalali kɛ an ye an ka se ka kisa tɔw faamuya. Mali jamana marabaw ko ka da bɛɛ kilo kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko karidon min bɛnna ni utukalo tile 7 ye san 2022 nɛgɛ kanɲɛ 15 wagatiw la. An ka sɔrɔsilaka minnu dagalen don T7 ni olu yɛrɛ ka baara ye walasa ka jamana yɛrɛ kɔlɔsi ani min ye T7 sigibaw ye ka u fana kɔlɔsi min ye ŋaniya juguya walew ye o kɔni taara ka olu sɛgɛrɛ marifatigi dɔw fɛ nka ko ninnu kɛcogow la siga kɔni kɛlen don maa minnu na sa olu de ye ko État islamique dans le Grand Sahara ni olu yɛrɛ bɛ avion ciniw n'olu nansarakan na n'a bɛ fɔ o ma ko drone olu bɛ baara kɛ ni olu ye fo ka se mugu pɛrɛntaw ma ani ka se ka mobiliw yɛrɛ sɔsɔ mugu furuntaw la cogo min na k'u ɲɛsin maaw ma ani min fana ye marifaw ye ka se ka u ci maaw la cogo min na olu kɔni ka baarakɛta ɲɛsinnen don nin waleyaw ma o kɔni kɔnɔna na sani ni maa ninnu ka ŋaniya juguya ta ka wuli k'an ka sɔrɔsiw sɛgɛrɛ n'a ye an ka sɔrɔsiw ka jateminɛ bolila min kan sa o de ye k'a fɔ sani ni maa kofɔlen ninnu kɔni ka se olu kɔni ma u ye avion dɔ kɔni ye munumunu na sanfɛ T7 yɛrɛ kunna o de kɔni kɔfɛ min ye nin maa ninnu ye sa u nana bin an ka sɔrɔsiw kan fo u dagayɔrɔ la T7 kan kɔnɔna na nka kɛlɛ ninnu kɔni kɛcogo b'a yira k'a fɔ ko min ye nin maa kofɔlen ninnu ye n'o ye bamaciwale kɛbaw ye sa u kɔni dɛmɛna maa suguya wɛrɛw fɛ walasa u yɛrɛ ka se ka u ka kow yɛrɛ ɲɛ sɔrɔ cogo min na o de kɔni kɔnɔna na min ye kɛlɛ kuntagalajan ye o kɔni dabɔra an ka sɔrɔsiw ani bamaciwale kɛba maa kofɔlen ninnu fɛ nka an ka sɔrɔsiw ni olu yɛrɛ ka kalekan yɛrɛ ye walasa ka se ka Mali yɛrɛ kisi ka malidenw yɛrɛ fana nin kisi walasa ka se ka dugumɔgɔw yɛrɛ kɔlɔsi cogo min na olu kɔni jɔra kɛlɛ kɔni kɔrɔ o kɔni kɔnɔna na min ye bamaciwale kɛba maa 37 u ye olu kɔni bɔnɛ u nin na wa min fana ye u ka kɛlɛkɛminɛnw ye ani min ye minɛ suguya wɛrɛw ye olu kɔni bamaciwale kɛbaw bolila ka u to T7 kɛrɛfɛlaw la fo ka taa se mobili 2 fana ma an ka maaw ye mobili 2 fana jeni ni o yɛrɛ kɔnɔnaw tun falen don minɛnw na ani a kɔnɔmaw o yɛrɛ kɛra an yɛrɛ ka sɔrɔsilakaw ka pankurun dɔ fɛ T7 woroduguyan fan fɛ kilomɛtiri 5 bɔɲɔnko a yirala k'a fɔ sa wulikajɔ in kɔni kɔnɔna na min ye an ka wolomasiri taba 42
ala ye olu de kɔni nin to nin wulikajɔ in na min ye maa 22 ye olu kɔni de jogina ni lahaliya gɛlɛn in kɔni kɔnɔna na min anw de ka jamana marabaw ye u kɔni ye sangafo kɛ ka taa ni wolomasiri tabaw ma minnu yɛrɛ nin bina nin kɛlɛ in kɔnɔna na ani ka duwawu don kɛ ka taa maa minnu fana jogina ni waleya in kɔni kɔnɔna na an ka wolomasiri tabaw la min anw yɛrɛ ka jamana kuntigi ye kolonɛl Asimi Goita ni ale yɛrɛ ye an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba ye ka se anw yɛrɛ ka gouvernement maaw bɛɛ lajɛlen ma u kɔni ye ni waleya cɛjugu in kɔn waleya cɛjugu min ni a taara ka anw yɛrɛ ka wolomasiri tabaw sɛgɛrɛ fo u dagayɔrɔ la n'o yɛrɛ kɛra sababu ye fana min ye maa gansan dɔw ye n'o ye siviluw ye olu yɛrɛ nin tora nin wulikajɔ in na ka se anw yɛrɛ ka wolomasiri tabaw ma ani min fana ye minɛn dɔw ye anw yɛrɛ ka wolomasiri tabaw ka minɛn dɔw olu fana kɔni tiɲɛna nin wulikajɔ in kɔni senfɛ nka min kɔni anw yɛrɛ ka jamana marabaw ye u kɔni ko ka da bɛɛ tulo kan ko min ye sɛgɛsɛgɛli ye ko kɔni bɛna dabɔ walasa ka se ka nin ko yɛrɛ ŋun na a ɲɛɲɛ ka se ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan wa maa minnu fana kɛra sababu ye ka nin maa ŋaniyajugu ninnu dɛmɛ u ka baara la ka se anw yɛrɛ ka wolomasiri tabaw ma ka se ka u sama kana sariya ɲɛkɔrɔ cogo min na ka se ka u ɲangi u kɔni kɔnɔna na a ye foli belebele ta ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka sɔrɔsilakaw ma minnu yɛrɛ jɔlen don sanga ani waati anw yɛrɛ ka jamana kɔrɔ u tɛ da u tɛ sunɔgɔ u yɛrɛ kɔni cɛsirilen don cogo bɛɛ la walasa min kɔni ye lakana ye u bɛ se ka sabati anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ cogo min na min anw yɛrɛ ka jamana marabaw ye n'o ye gouvernement ye u kɔni ko bɛɛ k'i hakili sigi bawo ko an ka wolomasiri tabaw kɔni kalikan de ye walasa ka se ka Mali yɛrɛ lakana cogo min na ka se ka bamaci wale kɛbaw kɛlɛ nka u kɛlɛ kɔni bɛɛ kɛ hukumu min kɔnɔna na adamadenya sariyaw u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ to a hakɛ kɔnɔna na fo ka taa sebaya sɔrɔ don min na. Alsa an ka jamana wolomasiri tabaw kunkanko kɔrɔfɔ la gwɛlɛya min ye u sɔrɔ tesitikaw fɛ yen nɔ camancɛla fanga maa ɲɛma jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ni o ye kolonɛl Asimi Goita ye ale kɔni ye yamaruya kɔni di tile 3 tasi bila o kɔni bɛna kɛ ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamana finitigilakaw ma a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko di national la min yɛrɛ bɛna min ni a bɛna daminɛ bi yɛrɛ alamisa min bɛnnen don juillet utukalo tile 11 ma san 2022 min ni an fila kɔnɔna na ni baara bɛna daminɛ tumare ka ɲa fo yɛrɛ waati o ni an ko ma ko 0h tile 3 tasi bila ka ɲɛsin an ka jamana finitigilakaw ma a bɛ fɔ min ma ko drapeau o kɔni suulilen kɔni bɛna to tile 3 bɔɲɔgɔnko an ka jamana yɛrɛ fantan 4 yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka duwawu kɛ ala ka an ka jamana finitigilakaw minnu kɔni fatura ala ka u fara sedisiw kan minnu yɛrɛ jɔgina ala ka nɔgɔya kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kelen yɛrɛ n'a yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma. camancɛla fanga maa ɲɛma kolonɛl Asimi Goita ale kɔni ne n se k'a fɔ a jamana ɲɛmɔgɔ tɔnɲɔgɔn ni o ye Vladimir Putin ye Irisiw ka jamana ɲɛma u kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira yɛrɛ kan da kɔni nana don a la ka se ka foli ni waleɲuman dɔ ta ka Irisila yɛrɛ jamana sɛgɛrɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma min kɔni bɛ ni jamana kofɔlen fila ni ɲɔgɔn cɛ kumaw kɔni nana bolo kan u bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sɔrɔw na sira fɛ ka taa se jago yɛrɛ ta sira bɛɛ lajɛlen ma jamana in fila bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na n'o ye Mali jamana ani Irisiw yɛrɛ ka jamana ye o kuma ɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen nana bila sen kan o kɔni bɛna kɛ sababu ye Bamakɔ ka taa se Kremlin yɛrɛ ma ni walima a bɛ se k'a fɔ soba min kɔni bɛ Irisiw yɛrɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ dagayɔrɔ ye o yɛrɛ bɛ se ka surunya ɲɔgɔn na cogo min na walasa n ka se ka faamuyali ba sɔrɔ a kisa tɔw la Abdu Watara ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a la. Mali camancɛ fanga ɲɛma kolonɛl Asimi Goita ani Irisi jamana ɲɛma Vladimir Putin u ye nɛgɛjuruci dɔ kɛ kunungo araba Mali kɛlen kɔ ka kɛlɛkɛminɛw n'o ye pankuru ye olu sɔrɔ ka bɔ Irisi o dugusajɛ. Kolonɛl Asimi Goita ka kɔrɔfɔw la a ko ani Irisi jamana ɲɛma u ye hakilina falen dɔw kɛ nɛgɛjuru sira fɛ a kuma fanba bolila min kan o de ye Mali ni Irisi ka bolili ɲɔgɔnma ale ni u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ ka kɛ bonya ni karama min kɔnɔna la ani Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ani Mali danbe o segilen kɔ Mali ma a baaraw la fo ka se Mali jamana kɔnɔdenw ka laɲini fanba ye min ye o kɔɲɔw la sabatili la ko kumakanw bolila o de kan. Tarata don Mali jamana ɲɛmaaw ye pankuru dɔw sɔrɔ ka bɔ Irisi a kɔni dira lakana tigilamaw ma pankuru ninnu yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ avion 5 ale ni hélicoptère 1 min ye kɛlɛkɛ hélicoptère ye a kɛnɛ kan min ye camancɛ fanga maa ɲɛma ye kolonɛl Asimi Goita a tun bɛ ka se Irisi lasigiden ma an ka jamana kɔnɔ nin kɛra tamasere
ka ɲɛsin Mali ni Irisi ka bɔli ɲɔgɔn ma min bɛ kɛ nafa ye Mali ni Irisi ma ka kɛ sababu ɲuman fana ye Irisi ni Mali ka bɔli ɲɔgɔn ma ka se ka a kolo don. Ministre min sigilen do jagoko kuna an ka jamana kɔnɔna na kunun ko ale ni julaw kɔni ye ɲɔgɔn ye ka taa se kulu kɛrɛnkɛrɛnnen ma min sigilen do an ka jamana kɔnɔ min yɛrɛ ka ca bɛnnen do sɔngɔ yɛrɛ a bɛ se ka bɛrɛ bɛn cogo min na jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ni a bɛ fɔ a ma commission nationale des prix ministre kɔni ni jɛkulu kofɔlen kɔni ye ɲɔgɔn ye walasa sɔngɔ dantɛmɛ yɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ nin waati laban ninnu na anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na dɔ bɛ se ka bɔ o gɛlɛyaw la cogo min na ni an yɛrɛ ka jamana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ dunfɛnw kɔni sɔngɔ dɔ faral'o kan nin waati laban ninnu na gɛrɛntɛ min yɛrɛ tun bɛ anw ka jamana kan ni embargo ye o wulili yɛrɛ kɔfɛ jamana faamaw kɔni bɛ ka cɛsiriw bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa sɔngɔ kɔni bɛ se ka fo jamana kɔnɔdenw yɛrɛ la cogo min na julaw tɔgɔla soba min bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma chambre de commerce d'industrie du Mali o ɲɛmaaba Yusufu Bacile ale kɔni tun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se maa minnu kɔni da yɛrɛ kan ka don nin kisa ninnu bɛɛ lajɛlen na walasa an ka se ka faamuyali ba sɔrɔ a la Aissata Mayiga ka taa se a ka jatala ma Laji Mamadu Traoré olu ye seereya min sɔrɔ a kɛnɛ kan an ka jɛ k'o lajɛ. Juste quelques jours après la sortie de l'embargo, certaines denrées ont connu une hausse qui pour nous était une hausse injustifiée, surtout pour les consommateurs. Anga jago ministry ale kɔni y'a yira ka fɔ nin kɛnɛ kan k'a tɛ faamuya cogoya si la fɛn min gouvernement maaw ye olu yɛrɛ kɔni kelen n'u ka balofɛn minnu subventionné kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni u jɛna fo miliyari 14 bonyɔngo yɛrɛ kɔni kɔ walasa balofɛn ninnu yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na olu yɛrɛ kɔni ka gɛlɛya ni wagati in na o de la an ka jago ministry a y'a yira ka fɔ ko ministriw ka ladala ɲɔgɔn ye balilen na n'o kɛra balofɛnw sɔngɔ yɛrɛ kan anw ka jamana kɔnɔ u ye fɛɛrɛ dɔw bila sen kan ni o fɔlɔfɔlɔ ye ka balofɛnw yɛrɛ sɔngɔ kɔni gulon u feere yɔrɔw la o kɔfɛ ka tila ka jateminɛ bɛnkan minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sariya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ bɛnkan ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ a sira fɛ wele tilala ka bila population ma u mana mɔgɔw ma ye ka balofɛnw da gɛlɛya u ka se faamaw ma ni ka a ɲɛfɔ olu yɛrɛ ye o fana tɛmɛnen kɔfɛ tuguni a yirala ka fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛna caya feerekɛyɔrɔw la ni u yɛrɛ ka agents ye walasa k'a lajɛ ni baara ninnu bɛ ka taa i n'a fɔ gouvernement yɛrɛ a laɲini cogoya min na fɛn min an ka jago ministre ale kɔni bɛ a laɲini jagokɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ u k'u fanga fara gouvernement ta kan walasa balofɛnw yɛrɛ na nɔgɔya maliyɛn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma cogoya min na wa ministre y'a yira k'a fɔ ko olu na u seko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ o baaraw timɛliko ɲuman na nin kɛnɛ in kan hali n'o y'a sɔrɔ jagokɛla dɔw yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛ ka ɲɛfɔli kɛ ka kɛɲɛ ni balofɛnw yɛrɛ kɔni gɛlɛyali ye fɛn min ye an ka douane directeur ba ye ale kɔni a yira k'a fɔ ko bɛnkan mun kɔni bɛ u ni gouvernement maaw cɛ ko jagokɛla dɔw ma o de bɔ a sira fɛ k'o de kɔni nana ni nin balofɛn ninnu yɛrɛ kɔni gɛlɛyali ye fɛn min ye jagokɛlaw ka soba ɲɛmaaba ye ale kɔni ye fɛɛrɛ caman fɔ minnu bɛ se ka bila sen kan walasa fɛn min ye sugaro ye o yɛrɛ kɔni da na nɔgɔya anw ka jamana kɔnɔna la. Ministre ye nin lajɛli kɛ wurudɛ na a ye fɛn ɲumanba de kɛ parce que kuma cayara dugu kɔnɔ a bɛ kalo kelen ɲɔgɔnna bɔ n'u m'a fɔ ko commerçant don dɔw b'a fɔ ko commerçant détaillant don dɔw b'a fɔ ko commerçant grossiste don dɔw b'a fɔ ko commerçant débit grossiste don dɔw yɛrɛ b'a fɔ état don c'est vrai que nin salle kelen kɔnɔ prix nu fixera a bɛ kalo damadɔ bɔ o don kama a kɛra ni prix mun ye prix mun kun bɛ o don kama baara kɛra n'o de ye sukaro mun bɛ importer a tun bɛ sa da mun na o don kama prix kɛra n'o da de ka a fixer yan nɔ ani tulu ani malo ani produit to mais kɔsa in na a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ bɛɛ y'a ye sukaro nana yɛlɛ k'a bila niveau dɔ la donc a ye mɔgɔ caman degun fo u ye commerçant détaillant caman minɛ ne yɛrɛ ye bɔra caman kalama o k'a lajɛ sukaro fɛn fɛn bɛ magasin fɛn fɛn kɔnɔ bi o ka taa inventaire bɛɛ kɛ sukaro importé o sukaro mun produit localement ya o ka fara fila ɲɔgɔn kan k'a lajɛ a bɛ bɛn tile joli consommation de ma k'o dɔn n'o dɔnna en ce moment ka instruction di k'a fɔ ko dɔrɔmɛ kelen kana fara o prix kan filanan ye mun ye ka réunion wɛrɛ boloda teliya la ni jɛkulu kelen fɛ k'a lajɛ prix mun bɛ bi sukaro joli don tulu joli don nɔnɔ joli don malo joli don ka prix kura évaluer o ni importateurs ni exportateurs o ni importateurs ni détaillants ni demi-grossistes ka taa ni prix kura ye comme ça n'o kɛra
faamuyali bɛ na a ko la ni fɛn dɔgɔyara sugu la dɔrɔn a prix bɛ gɛlɛya mais état bɛ se ka anticipation kɛ k'a lajɛ an ka sukaro kura bɛ bɔ a novembre yan sukaro kura bɛ bɔ yan nɔ mais a tɛ tɛmɛ an ka jamana kalo 3 consommation kan pour aw k'a faamuya maintenant a tɔ fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ ka disposition ta depuis a ma gɛlɛya ka tɛmɛ nin kan k'a san au moins pour 6 mois mun bɛ nali yani décembre cɛ pour que yan'o cɛ sukaro ko kuma ka se ka jɔ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ halisa cɛsiriw bila n bɛ sen kan minisiri kofɔlen fɛ min sigilen don jagoko yɛrɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na an ka jamana kɔnɔ don n'a nataw la ani maa wɛrɛw kɔni kan ka sigi yɛrɛ bila sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye sɔngɔ dantɛmɛyɛlɛ min kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka dabila cogo min na halisa sɔngɔ dantɛmɛyɛlɛ ni kunkanko kɔrɔfɔw la segukaw fɛ yen nɔ fɛn min kɔni u ka marabolo ɲɛmaa ye ni o ye gouverneur ye Alasana Traoré ale kɔni jagokɛlaw kɔni wele walima sɔrɔ bosonbaw ka wele bila u ma ka se ka sigi ka fɔ kɔni kɛ ni u bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw kɔni kɛn bɛ ka sɔngɔ min kɔni da fɛnw yɛrɛ sɔngɔ kan ni o ye sukaro ni dunfɛn wɛrɛ tɔw bɛɛ lajɛlen a sɔngɔw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka to a nɔ la cogo min na Ali Kulubali ale ye ɲinini kɛ o kisa la an ka jɛ ko seerew lajɛ. Ka kɛ ni fɛn ye Mali bolo kunfɔlɔw minnu bɛ yen ni u kɔni ye sɔngɔ bali ka yɛlɛ ka taa fo sanfɛ fɛn ye maa minnu bɛ yen sa ni u baw san ni a kɛla gɛlɛyaba ye fɛn ye jamanadenw kɔni ma o de hukumu kɔnɔ fɛn ye Segu yɛrɛ maraba ni o ye a commandant a jirala k'a fɔ fɛn ye jago magobatigiw ka taa se juraw ma a jirala k'a fɔ a ye olu kɔni sigi ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ni o kɔni ye fɛɛrɛ min bɛ yen yaasa fɛn ye ka se ka fɛn ye o balo kunfɔlɔw ka se ka o sɔngɔ k'o jigi cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ fɛn ye Segu commandant ka kuma kɔnɔ ni jateminɛ kɛ a y'a jira k'a fɔ a kelen kun tɛ o yɔrɔ la o bɛ min wele ko conseil aux affaires administratives et juridiques n'o ye Mohamed Ago Aboubakrin Ag Mohamed ye n'o ye directeur régional du commerce et de la concurrence n'o ye Jakarija Dambele kɔni ye a jirala k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kun bɛ kɛnɛ kɔni kan o de hukumu kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ bi ko Mali n'i ye Mali kɔni jateminɛ a bɛ san 10 bɔ bi fɛn ye jamana a bɛ gɛlɛya kɔnɔ lakanabaliya fo ka taa se sɔrɔ ko gɛlɛya kɔni kɔnɔna na ni o fɛn ye jamana yɛrɛ ka o lahalaw kɔnɔna na gɛlɛya min de o de ye fɛn ye farafinna tilebi jamanaw ka jɛkulu CEDEAO ko olu fana kɔnɔna na wuli ka jɔ kɛ ka taa se UEMOA minnu bɛ CFA wari kɔni dun janvier kalo tile 9 san 2022 ka ɲagaliba ta ka da faso Mali kɔni kan ko o kɔnɔna na dɔ fara faso Mali ale ka gɛlɛyaw kɔni kan o de hukumu kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ ka kɛ ni gɛlɛya ninnu kɔni ye janvier kalo tile 11 san 2022 fɛn ye minisiri min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ sɔrɔ ko kɔni ma n'u ye nafolo minisiri ye ka taa se minisiri min ka baara ɲɛsin bɛ jagoko ani usine ba ko ani siraba ko ɲɛnabɔli kɔni ma o minisiri fana a jirala k'a fɔ ko fɛn ye ka taa se Mali yɛrɛ jagobatigiw ni ka taa se fɛn ye jago magobatigiw kɔni ye a jirala k'a fɔ ko o kɔni sigila ka kuma yaasa fɛn ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛ hali ni embargo bɛ Mali kɔni kan yaasa balo kunfɔlɔ minnu bɛ ni fasodenw bi mago bi jɔ a la a kɔni kana tigɛ faso Mali kɔni na cogoya min de la o de sen fɛ sa fɛn ye Mali ɲɛmaaw ani olu maaw sigilen ka kuma jamana ɲɛmaaw kɔni ye fɛɛrɛ dama kɔni kɛ ka se ka kasabi dɔ kɔni bɔ yaasa o na se ka di fɛn ye to bila walima commerçant olu ka bolo kɔni kan fɛn ye sɔngɔko baloko sɔngɔko yɛlɛli kɔni kana kɛ a kan yaasa jamanadenw ka gɛlɛya kɔni sɔrɔ cogoya min na minnu bɛ sanuw kɛ olu kana na gɛlɛya sɔrɔ jirala k'a fɔ ni u b'a wele nazarakan na ko subvention jirala k'a fɔ jamana ko o ye da dumuni kunfɔlɔ minnu ni u ye o subventionné fɛn ye malokama bɛ o la fo ka taa se sukoro ani tulu olu bɛɛ lajɛlen kɔni kun bɛ o la o de hukumu kɔnɔ fɛn ye minisiriso min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ jagokow kɔni ma o ye sariya dɔ kɔni ta n'o ye sariya numéro 22 fu 865 fɛn ye ni a kɛla avril kalo tile 6 san 2022 ka se ka fɛn ye balo kunfɔlɔ ninnu ka se ka olu bɛɛ lajɛlen sɔngɔ k'o sigi cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ fɛn ye u bɛ wele ko rubrique ni o ye fɛn ye malokama o kɔni o kilo kelen bilala 75 la fɛn ye sukoro min bɛ ni o bɛ bɔ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ n'u b'a wele ko sucre local o kilo kelen ka kɛ 100 kɔni ye fɛn ye sukoro min bɛ ta kɛnɛmana na ka na o kilo kelen o bilala 100 ani dɔrɔmɛ 20 kɔni na fɛn ye tulu min bɛ yen ni o ye an yɛrɛ ka tulu ye n'u ko huile locale a jirala k'a fɔ o litiri kelen kɔni kun ye 200 ye min bɛ bɔ kɛnɛma ka na o kɔni litiri kelen kun ye 240 kɔni de ye
wa o de hokun kɔnɔna sa Segu commandant ale kɔni nana jira k'a fɔ ko o bɛna bali min de la ni waati masina ninnu kɔnɔna ni jɔkun kɔnɔna na ko o nana ye fɛn ye ni balo kunfɔlɔ minnu fɔlen filɛ nin ye Segu ko a sɔngɔ a kɔni nana yɛlɛ ten k'a sɔrɔ fɛn ye sariya yamaruya foyi ma to fɛn ye a ka yɛlɛ ko ni ye jateminɛ kɛ sa yɛlɛli ko a kɛla sugu la ka taa fɛn ye otukalo tile fɔlɔ ka taa fɛn ye otukalo tile 7 la ko ni ye jateminɛ kɛ fɛn ye ko malukama o kɔni kilo kɛlɛ tala fɛn ye dɔrɔmɛ 80 bɔɲɔgɔnko kɔnda la kilo kɔnda fɛn ye sugoro sa ale tala fo fɛn ye dɔrɔmɛ 130 bɔɲɔgɔnko la fɛn ye tulu fana sa ko o taara fo fɛn ye minnu bɛ ta kɛnɛma kana o taara fo fɛn ye 280 bɔɲɔgɔnko kɔnde la de hokun kɔnɔ Segu commandant a kɔni sɔrɔla ka Mali ɲɛmaaw kun ye sariya min kɔnta Mali ɲɛmaaw ye ka sariya min ta fɛn ye ministre ka lajɛra balikasigi min kɔntkɛla kardon o kalo tile 7 ka se ka o da o kilo kan cogoya min na o de la ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ fɛn ye ka fɛn ye minɛn minnu bɛ sa ni olu kun subventionnelen don ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka olu kɔni yɛlɛma jago mɔgɔbatigi dɔw yɛrɛ ka jago mɔgɔbatigi wɛrɛw ka bolo kɔni kan ani ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ prix minnu bɛ n'u ye sɔngɔ min bɛ ni o sigila o kan ka se ka olu prix ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɔlɔsi cogoya min na o de kɔfɛ ani ka ko bɛɛ lajɛlen fana kɔni kɛ ka prix ninnu k'u kɔlɔsi fan bɛɛ lajɛlen fɛ a feere yɔrɔ la ani ka numéro dɔ kɔni bila maa min mana kɛ ka ni sariya ninnu kɔni sɔsɔ wele na se ka kɛ cogoya min de la wa min ka baara fana kɔni ɲɛsin bɛ juraw ka ko ɲɛnabɔli kɔni ma n'u u b'a wele ko directeur régional du commerce ale fana kɔni ye a ka nisɔngoya jira fɛn ye prix ninnu ye yɛlɛli min kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ sariya kɔni kɔnɔna na a y'a jira fana k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye sariya min ta jakarija damɛlɛ olu kɔni jagoyalen don fɛn ye ka se ka o sariyaw de bato ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ fo o sariyaw ka bato sugu fana kɔnɔ na yaasa jamanadenw na se ka balo kɔni sɔrɔ sɔngɔnɔgɔ kɔnɔ na cogoya min na o de la sa fɛn ye juraw n'u ye jago mɔgɔbatigiw ye fo ka taa se a misɛnmaw kɔni ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye a jira k'a fɔ ko u bɛ jamana ɲɛmaaw fo ka hakilila kɔni na nka o kɔni u fana y'u ka jɔrɔna ko kɔni fɔ k'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don olu ka ko bɛɛ lajɛlen fana kɔni kɛ olu bɛ feere min kɛ fɛn ye olu kɔni kana bɛ o feere kɔni na ka kana kɛ kasara ye olu kɔni ma o y'a jira k'a fɔ ko o ye subvention kɛ fɛn ye jago mɔgɔbatigi minnu kɔni ye u ka olu kɔni ka tɔgɔ kɔni jira u la yaasa ni olu fana kɔni bɛ taa sanni kɔni kɛ u na taa san olu bolo cogoya min na yaasa jamanadenw na se ka hɛrɛ sɔrɔ olu fana kɔni kana kɛ maa ye maa minnu ka jago a bɛna bi cogoya min na ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni kisi. O bɛ kɛ sababu ye ka an kunda farafinna ani diɲɛ fantɔw bɛɛ lajɛlen kibaruyaw kan Senegal jamana ka Senegal fanga sinamatɔn olu kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ bila sen kan ka jira k'a fɔ jaabi min kɔni dira kalafili yɛrɛ la min ye wasaden kalafili yɛrɛ Senegal jamana kan k'a fɔ jaabi yɛrɛ ka mafilɛ ka a lajɛ farafinna kibaruyaw ka taa se diɲɛ fantɔw bɛɛ lajɛlen ma an ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Senegali fanga sinamatɔnba olu ye laseli kɛ arabadon k'a yira k'a fɔ wasaden kalafili min kɛra Senegalikaw fɛ juillet kalo tile 31 ni a jaabi kun lamɔn kan ka bɔ alamisa nata ko olu tɛna sɛbɛnfura do k'a yira k'a fɔ ko u ma sɔn jaabiw ma hali n'a yirala k'a fɔ u ti kalo tile 4 jaabi fɔlɔ minnu bɔra olu y'a yira k'a fɔ fanga bɛ maa minnu bolo Senegal n'o ye Macky Sall n'a ka faraɲɔgɔnkan kulu ye ko olu bɛ ɲɛfɛ dɔɔni min y'a yira k'a fɔ min ye jɔyɔrɔba yɛrɛ wasabulon kɔnɔna na o bɛ fɛ ka tila Macky Sall n'a ka parti politigiw la a yirala k'a fɔ farafinna tilebiyanfan jamana Senegali ni ye a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ o ka kɛ o jamana kɔnɔ ni ye wasadon ta ka lajɛ Senegal a kan ka bɛn maa 125 ma san 2017 Macky Sall n'a ka parti politique maaw ye o sɔrɔ nka juillet kalo tile 31 kalafiliw la Macky Sall n'a ka maaw u ye maa 82 de sɔrɔ wasadon bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kan ka bɛn maa 165 ma fanga sinamatɔ maaw jateminɛ y'a yira k'a fɔ maa minnu kɔni ye kala ta olu ye wasabulon kɔnɔna na olu ye maa 80 sɔrɔ u ka faraɲɔgɔnkan kuluba min bɛ wele ko Yewi Askanoui ni a ɲɛmaa ye Ousmane Sonko ye maa 56 olu y'o sɔrɔ maa 24 fana Wallu Senegal ale n'a ka maaw y'o sɔrɔ n'o ye Abdoulaye Wade ni a ka jɛkulu maaw ye wasaden 3 fana bɛ yen a yirala k'a fɔ olu fana ye jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ ka sanga ni wasaden kalafili ye. Diɲɛ sɛrɛginani jɛkulutɔn kɔnɔna la u ka bolofara min bɛ wele ko ONG Human Rights olu ye a yira k'a fɔ alamisa ko Cameroun lakana tigilamaw kɔni kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ o ni na wa ka maa caman fana minɛ k'u lasago Cameroun yɛrɛ marabolo min bɛ ni langilɛkan bɛ fɔ ye ka caya ni ɲina ye a san 5 ye lakanabaliya kɔni sabatilen n'o ye ka sabu kɛ maa kagana gɛlɛn ni maa murutilen dɔw bɛ yen olu ni lakana tigilamaw bɛ ɲɔgɔn na san ani waati n'i ye baara ninnu ta k'u lajɛ avril kalo tile 24 ka se juin kalo tile 12 ma min ye Cameroun lakana tigilamaw ka
kɛlɛkɛ jɛkulu ye minnu ka baara bɛnnen don Mamoudou Tilon ale ni maa kaganagɛlɛnw kɛlɛli ma Cameroun yɛrɛ kɔgɔduguyanfan ni a tilebiyanfan cɛ. A yirala k'a fɔ ko ni waleya jugu in kɛra ko min ye Cameroun lakana tigilamaaw ye u kɔni ye maa caman minɛ maa caman bɔnɛna u ni na min ye maa 26 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ye u ye olu kɔni tunu maa t'a dɔn olu taara yɔrɔ min na hali maa 17 fana bɛ yen maa ma olu fana taa yɔrɔ dɔn. N'i ye nin waleya ninnu ta k'u lajɛ fana a yirala k'a fɔ kabini nin maa ninnu ye wulikajɔ kɛ u kɔni ko laɲini min bɛ olu la ɲinaya san 5 ye olu b'a fɛ ka u yɛrɛ ta ka u ka jamana dilan u yɛrɛ ye u ko u ka jamana u b'a fɛ a ka wele yɛrɛ ko Ambazonie. Ni a baaraw ta k'u lajɛ kabini Paul Biya bɛ fanga la ale yɛrɛ si bɛ tali kɛ san 89 la a kɔni ma sɔn ka yamaruya di ni koɲɛ ka se ka sabati fanga kɔni bɛ a bolo ɲinan yɛrɛ y'a san 40 ye. Ni wulikajɔ min kɛra Mamoudou Tilon ni maa kaganagɛlɛnw fɛ Cameroun marabolo kofɔlen na a yirala k'a fɔ a kɛra sababu ye ka maa 200 bɔnɛ u ni na kabini san 2016 fo kana se an bɛ don min na i n'a fɔ bi maa 1 million ani kɔ olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la. Tchad jamana kibaruw la a yirala k'a fɔ min ye Tchad faaba n'o ye N'Djamena ye ale ni kilomɛtiri 700 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko u ka dugu dɔ bɛ min ye sɛnɛkɛlaw ale ni bagan maralaw ye olu kɔni karila ɲɔgɔn na a kɛra sababu ye maa 13 bɔnɛna ani na maa caman bɛ olu yɛrɛ jogi la kɔrɔfɔ dira Tchad yɛrɛ marabolo ɲɛmaa dɔ fɛ a yirala k'a fɔ min ye furukufuruku ni kɛlɛ ye sanga ani waati a bɛ lasabati bagangɛlaw ale ni sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ Tchad marabolo kofɔlen na n'i ye baara ninnu ta k'u lajɛ maa minnu bɛ ni olu bɛ yala ka baganw la dumuni ani maa minnu sigilen don sɛnɛ yɛrɛ kama togodaw la sanga ni waati u bɛ kari ɲɔgɔn na ka sanga ni gɛlɛya ye nka min kɛra sababu ye ka se ka nin ko in yɛrɛ ka balawu lawuli o de ye denmisɛnninma dɔ ko o kɔni tun ye nɔgɔ dɔ siɲɛ min ye sɛnɛkɛla dɔ ka nɔgɔ ye tarata don nɛgɛ kanɲɛ 13 waati kumakanw kɔni dara ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn faamuyama la sabati a kɛra sababu ye siya fila kɔni karila ɲɔgɔn na min yɛrɛ kɛra gɛlɛyaba ye ni maa 13 bɔnɛna u ni na maa 20 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko olu jogila kosɛbɛ a yirala k'a fɔ u ti kalo san 2021 maa 22 bɔnɛna u ni na ni waleya dɔ senfɛ kilomɛtiri 200 sani ka se Tchad faaba la n'o ye N'Djamena ye février kalo san 2021 mɔgɔ 35 fana bɔnɛna u ni na Tchad yɛrɛ wuruduguyanfan fɛ ka sanga ni nin waleya sugu dɔ fana ye. Alamisa min bɛnna juillet kalo tile 22 ma Senegal faaba la n'o ye Dakar ye farafinna jamanaw ka faraɲɔgɔnkan kulu dɔw bɛ olu boulangerie a pâtisserie tigiw olu farala ɲɔgɔn kan ka taa tɔnba dɔ bila sen kan Senegali k'a yira k'a fɔ nin tɔn in a na kɛ sababu ye ka se ka kɛ olu kumada ye buruko ani pâtisserie ko yɛrɛ nasira fɛ farafinna tilebiyanfan jamanaw kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ nin faraɲɔgɔnkan kulu in na Côte d'Ivoire jamana boulangerie na pâtisserie o dɔ b'a la ka se Togo ta ma Mali jamana Benin Guinée Burkina Faso Niger Guinée Bissau Senegali jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi dɔ faralen kɔ alikama ka kɛlen bɛ sababu ye ka gɛlɛya lase buruko yɛrɛ dilanni baaraw ma ka sabu kɛ n'i ye san 2021 a kalo 3 laban ta k'a lajɛ ale ni san 2022 a kalo 3 fɔlɔ ko 100 sarala 25 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko o farala buru sɔngɔ kan farafinna tilebiyanfan jamanaw kɔnɔ Ukraine ni Russie ka kɛlɛ o de kɛra sababu ye ko ka dɔ fara gɛlɛya ninnu kan ka sabu kɛ alikama fanba bɛ bɔ Russie ni Ukraine gɛlɛya min bɛ olu fɛ o kɛra sababu ye fana a tɛ ka sɔrɔ kosɛbɛ o de kɛra sababu fana ye ka dɔ fara an ka buru ni an ka pâtisserie fɛnw yɛrɛ sɔngɔ kan n'i ye baara ninnu ta k'u lajɛ walasa boulangerie tigi ni pâtisserie tigiw kana to gɛlɛya la u ka buru ninnu ani pâtisserie fɛn ninnu a giriya u ye dɔɔnin bɔ a la o de kɛra sababu u bɛ ka se ka baara kɛ a yirala k'a fɔ tuguni ko dɔ farala ko kura boulangerie baarafɛnw sɔngɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la alikama o n'a ɲɔgɔnna caman o kɔni kɛlen bɛ sababu ye k'olu yɛrɛ sara u t'a dɔn o bɛna kɛ cogoya min na. nin bɛ kɛ sababu ye ka dan sigi aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔso ye minnu dalajɛ ka di an ma ka foli ni waleɲuman dɔn k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma an tɛ sɛgɛn k'a ɲɛna k'an ka tunkarankew fo maliden minnu ni u bɔra Mali kɔnɔ ni ka t'u sigi jamana wɛrɛw kan an ka foli bɛ se u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma an ka foli bɛ se tunkarankew ma minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Mozambique jamana ma an bɛ foli lase u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini Masa Rahamani fɛ Ala ka tunga sigi nɔgɔya u kelenkelenna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bolo ni Ala sɔnna ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan kibaruya minnu mana sɔrɔ Mali kɔnɔ ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma fɛsɛfɛsɛli nana kɛ o la ni Ala ka jɛ Ala k'an ka jamana basigi ni ka a kolo suma Ala ka sini dɔ kibaru kɛnɛw yir'an na.